Patron. Hein? Patron, n'i yɛrɛ b'a la i ka mɔgɔw sara ten patron. Patron dɔ kɛra dɛ patron. Ne mun fɛ yen? Ne m'a fɔ ko n'an tilara baara la kuma misɛnmisɛnnin n t'a fɛ. N'an tilara an b'an lafiya ka na wariko kuma fɔ n ye n tɛ fɛ ka mɛn tulo la ni baara banna n bɛ wari d'i ma un point barre a banna. Patron mun bɛ se k'i si ban baara ko la i tɛ sara. Eh patron. Oui. Ça va? Ça va. An b'a kan? Ba. Ah non, a bɛ baara la. Yɔrɔ. Non, yɔrɔ ye a bɛ fɛ ka So a o ka wusa. Alhamdulilayi. Patron an ye baara kɛ dɛ. Non, baara kɛra. Bi an ye baara kɛ yɛrɛ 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 de patron. Eh, hakɛ to dɛ, ɲɛgɛn filɛ yɔrɔ min na. Ne ba so a bɛ ka ɲa dɛ. Ee, ale cɛ fɛnɛ kɛlen ka nin so kelennin jɔ, an tɛ lafiya olu bolo. Eh walayi so in bɛ ka a bɛ ka civiliser yɛrɛ yɛrɛ de. A kɔni kɛnɛmana kɔni cɛ ka ɲi fɔlɔ. Ne patron ye. Awɔ patron. Voilà sinon so in bɛ ka ɲa dɛ. Tiɲɛ na, a kɛnɛmana kɔni cɛ ka ɲi fɔlɔ. Eh, bɛɛ fɔ. Han? N bɛ kuma ɲɛgɛn min. Ɔɔ patron ne tun bɛna f'i ye ne ɲinɛna de komi an ye so jɔ an ɲinɛna ka ɲɛgɛn da de ma k'a la. O bɛ kɛ cogo di? Ka ɲɛgɛn jɔ da t'a la. Walayi. Eh Wanba échelle ta ka di patron ma a ka don ɲɛgɛn. Ka échelle ta ka d'a ma. Ko mun échelle? Échelle O tun bɛ ka ne filɛ mun? Ayi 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 patron. Mun filɛ ka ne ko échelle tɛ? Ala. Komi Nana cɛ o kɛra o fana kɛra e ɲɛna. komi an ko an bɛ don escalier fɛ ka tila ka bɔ escalier fɛ quoi. Patron ɲama ɲama O patron. bɛ kɛ cogo di? I b'a dɔn nin cɛ min filɛ nin ye ne ka patron ye ne de b'a dɔn i ko tɛgɛ ti nin ye ne san 11 de y'a kɔ baara la hali dɔrɔmɛ kelen a t'a di ne ma mais i b'a dɔn i ta de y'i ta ye i ta de y'i ka wari ye quoi i b'a fɛ i ka lafiya diɲɛlatigɛ la nka n bɛ mɔsɔn kelen f'i ye quoi voilà ale filɛ nin ye han u b'a fɔ a ma ko maraka tipɛn bande so la cɛ ale ma dɛ ale de b'i ka so jɔ tic tac ka ban hali n'a sɔrɔ sini ni kɔɲɔ b'i bolo ni so t'i bolo wari d'a ma a bɛ so jɔ k'a d'i ma ka ban i n'i ka kɔɲɔmuso bɛ don a kɔnɔ. K'a d'a ma don min na a ka so jɔ o don. Tile kelen. A ka numéro b'i bolo wa? A ka numéro bɛ n bolo. Ok, tila ka contact passer ma. Problème foyi t'a la n ko sɛbɛnw nana a nɔfɛ k'u bɛ taa n'a ye a ma sɔn. I b'i ka maçon kolo i b'a ta ka bɔ n ka yɔrɔ la. Ne ka patron don. N'a nana ne bɛ maninfura kɛ. I bila yen. Patron ne y'a fɛ o. Ne m'e ladi nafigiya la. Ne y'a fɛ o. Ne m'e ladi nafigiya la. Patron ne y'a fɛ o. Ala k'i sara. Walayi n tɛ y'a f'i ma.